Ni Mali tun jatilen lo baganmara jamana ye, lakanabaliya o min ɲɔ ɲalen lo cɛncɛnkan jamana kan, o kɛlen ka gɛlɛyaba lase baganmaralaw ma. Ni kɛmɛ kɛmɛ sara la, olu bɛ sɔrɔ layɛlɛ kɛmɛ kɛmɛ sara la 19. Kɔrɔlen ni baganmaralaw tun bɛ siraba minɛ ka taa Mali kɛrɛfɛ jamana kɔnɔ, i n'a fɔ Senegal ani Côte d'Ivoire seliba ɲɛkɔrɔlaw la, ka kɛɲɛ ni jatigɛwale min ɲɔ ɲalen lo jamana kɔnɔ. Ndebi Bokum, ale bɛ wulikajɔ kɛ hali bi ka taa sugu kelen kelennin min Mali camancɛya fan fɛ. Bagan yala sen na, o banna. An bɛ taa Mopti ani kɛrɛfɛ suguw la walasa ka se ka dɔɔni dɔɔni ɲini. O bɛɛ jɔlen don, an tɛ se ka taa Dɛrɛ. An bɛ taa fo Ɲɔnɔ de, n'o ni Bamakɔ cɛ bɛ taa kilomɛtiri 289 na, walasa ka baganw ta ni ka taa n'u ye Bamakɔ. Jatigɛwale kɛbagaw ani dugu lakana cɛdenw tɛgɛ denkɔni ɲɛsinnen lo olu ma, kojugu min bɛ ta ka ɲɛsin baganmaralaw ma. Usman Mayiga, ale bɛ nin baara nin na a bɛ san 30 bɔ. A b'i da don nin baara nin gɛlɛya la bi. Sira tɛ yen fo i k'a don camion la, k'a don camion la ou bien k'a don car la. Camion camion, i ko i b'a bɔ Mopti yɛrɛ lamini na ka nana yan nɔ, n'i ma se 600, 800 ma, saga kelen o kelen, 800, 600. Fɔlɔ la, an bɛ se ka camion ta Mopti ka na yan nɔ 60 000, 80 000. An bɛ se ka saga 200 kɛ camion kɔnɔ. Aa bon, an bɛna nana, an bɛ se ka a wari tila sagaw ni ɲɔgɔn cɛ. I b'a sɔrɔ a tɛ se ka tɛmɛ 200, 250. Mais bi, n'i ma se 500, 600 ba, u b'a fɔ gasoil gɛlɛyara. Mali la, kɛmɛ kɛmɛ sara la, maa 80 ni kɔ bi baganmarala kɛ. Lakanabaliya min bɛ jamana camancɛya fan fɛ, o kɛlen lo ka gɛlɛyaba lase baganmara ma Mali kɔnɔ, n'a kɛlen lo sababu ye ka dɔ fara sagasɔngɔ kan. Ndebi Bokum, n'ale ye baganmarala ye, ani Sanba Sise, ale ye Bamako garabaliba ɲɛmɔgɔ ye, olu b'o da don nin kuma in na. Fo jamana ka kɔsin an baganjulaw ma. An b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, u kana an ni maa banbaanci ninnu suma ɲɔgɔn ma. Ni Ala sɔnna ma, ni basigi segira ka na, ko bɛɛ lajɛlen bɛ taa cogo kɔrɔ la. Nka yanni o cɛ, an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, u k'u hakili to anw ani an ka baganw la. An kɛrɛfɛ jamana ninnu bɛɛ fo Ghana, Mali de bɛ ninnu bɛɛ ravitailler baganw na. Hali a ma mɛn, Senegal ɲɛmɔgɔw ye nɔgɔya don bagan latɛmɛni kow la walasa seliba ɲuman ka se ka kɛ hɛrɛ la. O kama, Mali bɛ i n'a fɔ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ baganko la usine. An man ka to kɔfɛ cogo si. Bagan mara ye malidenw kɛmɛ kɛmɛ sara la 30 ka sɔrɔ siraw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la fulaw ani tamasɛkiw. Bagan mara, ale bɛ jɔyɔrɔ sabanan na jamana sɔrɔ min bɛ bɔ jamana kɔ kan, i n'a fɔ sanu ani kɔɔri. Moctar Barry, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.